Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an bɛ a ka émission mandi kan n'o ye baro kɛnɛ ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie kan ani u ka carrière musicale bi an wulila ka se artiste belebele dɔ ma artiste min don aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn il est connu par sa belle voix ses chansons et tout quoi sans plus tarder an bɛna kuma di a yɛrɛ ma mais dan ye men tigila ye Anula. Amba Anula, ça va bien? Ne tɔgɔ Ali Dambele, bɛɛ bɛ n dɔn Général Balodi Badara Aliyu Sajaja. Badara Aliyu Sajaja. Kɔfɛ an bɛ tila ka na o Sajaja i bɛn'o expliquer an ye o tɛ Balodi an bɛ émission kan comme an y'a f'i ye baro kɛnɛ de don an bɛ wuli ka se artistes ma an bɛ masala dɔɔni walasa an ka se ka dɔɔni dɔn o kan tuma dɔw caman dɔnnen don Balodi kan mais an bɛ fɛ ka taa profondeur kan quoi mɔgɔw tɛ min dɔn i ka faniw tɛ min dɔn Balodi kan i ka se k'o fɔ an ye bi Balodi bɔra jɔn ni jɔn de la. Alhamdulilahi rabil alamina parce que komi n'i bɛ don baro kɔnɔ i bɛ don baro kɔnɔ ni Ala ye n'i bɛ bɔ fana i bɛ bɔ n'a ka kira ye o de ka ɲi baro la kosɛbɛ bisimilayi an ka kuma daminɛ la ne fa tɔgɔ Daramani Dambele ne ba tɔgɔ Salimata Kulibali ka bɔ San Bamako Ɲamakɔrɔ ne yɛrɛ Ali i b'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na kuma daminɛ la voilà Général Balodi bɛɛ filɛ Général Balodi an bɛ se k'a dɔn i nana musique la cogo di musique diyara i ye cogo di i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o kan. D'accord i ka question ye fila ye mais j'espère que i yɛrɛ hakili la a bɛɛ ye question kelen ye donc o la n b'a jaabi i ka faamuya cogoya la sinon ne ni musique yɛrɛ de nana awɔ parce que n'i ko ko i ye album bɔ wagati jumɛn o question jaabi ka di quoi mais n'i ko k'a donna musique la cogo di bon a dɔ la ne b'a f'i ɲɛna ne yɛrɛ ni musique de nana parce que depuis ne fitini ne ma fɛn kanu k'ale bɔ quoi awɔ c'est naturel c'est-à-dire a ka di ne yɛrɛ de tun ye depuis n fitini ka sɔrɔ c'est-à-dire n ma mɔgɔ ye ka mɔgɔ ladege c'est-à-dire a tun ka di ne ye quoi awɔ donc o la ne tɛ se k'a fɔ ko n bɛ wagati kelen f'i ɲɛna wagati min ne musique diyara n ye mais ne bɛ se k'a f'i ɲɛna ne donna studio kɔnɔ wagati min na donc o de la n k'i ka question ye fila ye mais n y'a faamu n'i ka faamuna ye donc n b'a jaabi ni o faamuna kelen ye. Sisan ne bɛ fɛ ka dɔn tu es issu d'une famille griotte est-ce que a ka du kɔnɔ mɔgɔ bɛ dɔnkilida ye ou bien a daminɛna e de la. An ka famille kɔnɔ ne banicinin tun bɛ musokɔrɔba dɔnkili ninnu da u b'a fɔ gusuguba fɛn ninnu donc mais ale tun tɛ artiste ba ye o ne banicinin ye bon ne yɛrɛ ba tun bɛ tugu a nɔfɛ bon olu y'an ka village kow ye bon mais olu tun t'o kɛ village la dɛ yan yɛrɛ de ko don donc an ka village mɔgɔw mun bɛ fɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan mais Ala ka hinɛ an banicinin na ka bi kɛ hinɛ ye k'a di an ni a ma ale fatura voilà donc ale dɔrɔn de tun bɛ musique kɛ bon n tɛ se ka kuma an fa t'a kan parce que olu voilà olu ka kow wagati la voilà olu tun bɛ mouvement caman kɛ mais Ala ma olu kɛ artiste ye a ma artisteya yɛrɛ kɛ mais a kɔni tun bɛ fɛn dɔw kɛ voilà a ka jeunesse kɔnɔ an dala kumaw tɛ a tun b'a fɔ cogo min na a tun bɛ bara fɔ voilà mais a tun b'olu kɛ village la mais a ma mɛn olu la o ye denmisɛn o ye bon u ka temps kɔnɔna ye quoi voilà donc sauf ça ne yɛrɛ ye kelen ye mais peut-être dɔw wɛrɛ bɛna bɔ ne de la sisan. Voilà. Ça veut dire que Balodi a la musique dans son sang. Balodi sisan comme question in taara a bɛ tila ka segin tuguni an bɛ se ka dɔn i ye album bɔ san jumɛn Balodi yɛrɛ dɔnna san jumɛn. D'accord n ye album bɔra 2012  12 kɔnɔ mais n ye son bɔli daminɛ 2013 2014 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 2022 2023 2024 2025 2026 2027 2028 2029 2030 2031 2032 2033 2034 2035 2036 2037 2038 2039 2040 2041 2042 2043 2044 2045 2046 2047 2048 2049 2050 2051 2052 2053 2054 2055 2056 2057 2058 2059 2060 2061 2062 2063 2064 2065 2066 2067 2068 2069 2070 2071 2072 2073 2074 2075 2076 2077 2078 2079 2080 2081 2082 2083 2084 2085 2086 2087 2088 2089 2090 2091 2092 2093 2094 2095 2096 2097 2098 2099 2000 2001 2002 2003 2004 2005 2006 2007 2008 2009 2010 2011 2012 2013 2014 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 2022 2023 2024 2025 2026 2027 2028 2029 2030 2031 2032 2033
ka don studio kɔnɔ n y'o daminɛ 2003 kɔnɔ mais o studio yɛrɛ kun ye studio ye bon studio ba kun tɛ parce que studio mun don an yɛrɛ de kun bɛ taa essence kɛ groupe la ka voilà donc an tun bɛ dɔnkiliw da voilà a kun bɛ enregistrer mais a kɔni studio a kun ka ɲi quoi parce que a kun bɛ se ka a kun bɛ an mago ɲɛ i y'a faamu donc an kun b'olu kɛ bon an nana t'o la 2004 kɔnɔ 2005 kɔnɔ n nana n ka ingénieur dɔ ye Pape Junior donc n nana taa fɛ yen an ye musique dɔ kɛ musique min sida kan donc n y'o kɛ bon o kɔnɔna la o de kɛra o musique in yɛrɛ de kɛra studio yɛrɛ kɔnɔ o kɛra 2004 kɔnɔna ninnu 2000 voilà donc maintenant 2006 2007 2008 kɔnɔna la n commencera ka musique wɛrɛw kɛ minnu fana bɛ lamɛn kosɛbɛ mɔgɔw fɛ bon n ye musique caman daminɛ olu wagatiw la 2008 kɔnɔna la bon 2009 de kɔnɔna la n nana commencer parce que 2007 ka na 2008 la n ye dɔnkili dɔ da ko Brésil Zimao ye Tchadi Kadi donc n y'ale da donc mɔgɔw kɛra fɛ donc mais n kun dɔnna mais ne yɛrɛ mɔgɔw kun tɛ ne yɛrɛ kunkolo dɔn donc n ka kow nana daminɛ o kɔnɔna la donc maintenant 2009 kɔnɔna la n nana jɛmɛ ta yɛrɛ fɔ donc mɔgɔw commencera k'a dɔn ka na 2010 kɔnɔ mɔgɔw commencera k'a dɔn o 2011 la an nana maxi fɛnw na donc an commencera o la mɔgɔ diɲɛ bɛɛ nana dɔn o la voilà donc o la komi kow bɛ don dɔɔni dɔɔni n bɛ k'a d'i ma o dɔɔni dɔɔni de la ka na voilà. A diyara n ye jebe t'a yɛrɛ fɔ n dɔnkili diyara dɛ bɛɛ bɛ n dɔnkili n'i y'a misiki k'a la dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn c'est qui. Maintenant Balodi mun y'a da i tɔgɔ la Général Balodi? Bon Général Balodi moi c'est ne pour que k'a d'i ma surumani na général c'est général hein c'est-à-dire e bɛ se ka ne jateya bɛɛ artiste kunda n'a ka di i ye i bɛ n fɛ sira min fɛ a fɔ ko n ye zikiridana ye j'accepte m'a accepté a fɔ ko n ye reggaeman ye m'a accepté a fɔ ko cɛ ko Balodi yɛrɛ bɛ arabu de kɛ m'a accepté donc o la n'i y'a lajɛ général c'est général denmisɛnninw kɛra n fɛ n ka sira in kan mɔgɔkɔrɔbaw kɛra n fɛ n ka sira in kan mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn Balodi yɛrɛ ka sira ye min ye donc o de la je suis général. K'a faamuya ka taa général n'a fɔ galon o fana ye dɔ ye donc i ka genre musical donc c'est général quoi. Voilà c'est général bon ne ye kuma di e ma surumani de la pour que i k'a faamu sinon fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ min t'o fana ye quoi. O ɲɛfɔ an ye Balodi. Bon aw ka plateau in kan o bɛ su ko an na dɔɔni de. An nakun de y'o ye. Bon don n'a nata an b'olu walawala parce que n y'a d'i ma cogo min na nin bon n b'a dɔn o ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔw yɛrɛ bolo parce que mɔgɔw bɛ n'o faamu et puis mɔgɔw b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o ye tiɲɛ ye zikiridanaw bɛ yɔrɔ min na ne bɛ yen rappeurs bɛ yɔrɔ min na ne bɛ yen reggaemanw bɛ yɔrɔ min na ne bɛ yen donc directement mɔgɔw b'a dɔn o ye tiɲɛ de ye i y'a faamu et sumungɛnnaw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na je suis là-bas bon hali ni ne tɛ sumun kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ n wele ka taa n kanubagaw n bɛ taa n b'a ye u bɛ mɔgɔ mun u bɛ ka mɔgɔ mun b'u ka sumun kɛ ne bɛ gɛrɛ u la dɔrɔn n bɛ morceau 2 ni morceau 3 kɛ dɔrɔn parce que min ye n kanu ale de ka a ka d'a ye ne ka ye a ka kɛnɛ kan donc n bɛ taa n b'a kɛ sinon n ka genre tɛ o ye mais c'est à dire n tɛ n yɛrɛ fisaya ma parce que ne ye général de ye hein ne bɛ denmisɛnninw fɛ ne bɛ mɔgɔkɔrɔbaw fɛ ne bɛ c'est à dire bɛɛ de bɛ ne lamɛn donc musique yɛrɛ n'i ko k'i b'a kɔrɔ développer a kɔrɔ ye nin de ye il faut que bɛɛ ka sɔrɔ k'i lamɛn sinon i ma musique kɛ fɔlɔ quoi i m'a daminɛ fɔlɔ n'o ma na i ka musique la dɔrɔn i m'a daminɛ fɔlɔ n'a danna denmisɛnninw ma
c'est à dire olu bi kɔrɔbaya de n'u kɔrɔbayara olu b'e bila donc u bɛ na mɔni min kɔnɔ u tɛ se k'e lamɛn o mɔni kɔnɔ bilen donc o la n'i kɛra général ye o de ka ɲi. Tiɲɛ na an ye nin yɔrɔnin faamuya la. Balodi, mais an bɛ fɛ toujours i ka se k'i ka genre musical in an bɛ fɛ k'o de dɔn. I bɛ zikiri de da wa tantôt tu penses que zikiri de don tantôt reggae de don ne yɛrɛ ma foyi faamuya. a dira e ma ka ban mais comme i bɛ fɛ ka segin o kan. Mais Balodi sisan i ka jɛmɛ ta yɛrɛ fɔ o dɔnkili i ka o inspiration an bɛ fɛ ka dɔ i da don o la ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna o la. Omar Wage. D'accord n y'a faamu mais i ye question min posé fɔlɔ bon n bɛna o di ma fɔlɔ i ko ne ka genre musique bon an bɔra k'o di sisan i y'a faamu j'espère que an y'o di sisan e bɛ fɛ e yɛrɛ bolo sisan i yɛrɛ ka kanuya la sisan ne yɛrɛ ye jumɛn ye e yɛrɛ ye ne kanu ka kɛ jumɛn ye. Ne yɛrɛ ye Balodi kanu k'a kɛ bon zikiridala de. o y'i ka faamu ye n tɛ b'a la han. Donc i ka faniw fana y'i kanu ka kɛ k'i kɛ zikiridala de ya. ni ka faniw ye n kanu ka kɛ min ye n bɛ baara kɛ ni o de ye i y'a faamu parce que ni e ye ne kanu ka ne kɛ o ye n bɛ o faamuya di i ma nka ne yɛrɛ hakili la n t'o ye mais ne bɛ n'o faamuya di i ma i b'o min kɔnɔ ka na bɔ a kɔnɔ o ye tiɲɛ ye mais n bɛna faamu di i ma cogo min na pour que i ka d'a la k'o ye tiɲɛ ye ne bɛ dɔnkili min da a bɛɛ ye ala kosumaw de ye o a bɛɛ ye ala taw de ye donc e y'a faamu n'o faamuna min n'e ko ko ne ye zikiridana ye i ma fili han i ma fili mais ne yɛrɛ kɔni bolo ne ti o ye nka ni e ye ne kɛ o ye ne bɛ tugu e nɔfɛ o sira kan parce que e bɛ k'a faamu cogo min na donc ne bɛ tugu e nɔfɛ o cogoya la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen o ka kanuya la ne ye rapper de ye donc ne bɛ tugu o fana nɔfɛ o sira kan han n bɛ se k'o n ye dalilu min d'e ma n b'o dalilu kelen di o fana ma donc directement a bɛ sɔn fana an bɛ tugu ɲɔgɔn nɔfɛ. Donc Général Balodi i ka dɔnkili o d'an ye. Jɛmɛ ta yɛrɛ fɔ. Jɛmɛ ta yɛrɛ fɔ tuma si maninfinw de b'a fɔ tuma bɛɛ dunun ta yɛrɛ fɔ tuma si maninfinw de b'a fɔ tuma bɛɛ ala tɔgɔ ta yɛrɛ sɛbɛn tuma si moriw de b'a sɛbɛn n'a sɛbɛnna jɔn de b'a jaabi fama ala de b'a jaabi waati jaabi bɛɛ bolo a ti jaabi bɛɛ bolo umaru wake ala y'a jaabi fɛ umaru wake fama y'a jaabi fɛ yɛrɛ bonya t'i la yɛrɛbaya t'i la yɛrɛ bonya t'i la yɛrɛbaya t'i la tuma bɛɛ jɛmɛ ta yɛrɛ fɔ yeah maninfinw de b'a fɔ tuma bɛɛ voilà Yeah donc o ye ça c'est le style yeah ça c'est ko Balodi ye soufi ye an b'a ye a bɛ tugu soufi Bilal kɔ moi même je ne comprends rien i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o kan. ouais i ka nin question in ka ɲi ne ye soufi ye ne ye amusari ye ne ye suna ye ne ye tijaniya ye ne ye kadiriya ye ne ye chrétien ye ne ye silamɛ ye awɔ n tɛ min ye i b'a dɔn Capri. Balodi an bɛ fɛ ka dɔn sisan i ka inspiration ça vient à partir d'où? Comment tu trouves ton inspiration dans la musique? I bɛ dɔnkili da. C'est vrai que aujourd'hui Balodi i mɛ n'i kun bɔ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ bɛ kule sanga b'i la tu es avec ta voix i voix yɛrɛ fɛ hali mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la u b'a dɔn k'a fɔ nin ye Balodi ye. Ça c'est connu par tout le monde au Mali ainsi qu'à l'extérieur. Maintenant an bɛ fɛ ka dɔn i ka faniw ni new i ka inspiration c'est à partir de parce que i ka musique i ka dɔnkili c'est instructif c'est éducatif a bɛ mɔgɔ bɔ a ju a bɛ mɔgɔ ladi an bɛ fɛ ka dɔɔni dɔn o kan quoi. Bon ne ka inspiration bɔyɔrɔ ka ca an balimamuso e ka question ninnu ka di ne mago bɛ question mun na e bɛ k'olu de di quoi parce que i b'a dɔn fɛn dɔw bɛ mɔgɔ la kunu fana i ka question ka ɲi c'est-à-dire n bɛ min f'i ɲɛna ne ka inspiration ninnu bɔyɔrɔ ka ca n bɛna fɛn dɔ fɔ a bɛ se ka bonya mɔgɔw hakili ma kosɛbɛ mais dɔgɔyaliman tɛ mɔgɔw k'a faamu
n bɛna n ka inspiration bɔ yɔrɔ damadɔ f'i ye kabakow tɛ mais yanni i k'a faamu i hakili kɔnɔ a b'i sɛgɛn dɔɔnin awɔ ne ka inspiration dɔ bɛ na tuma min na ne bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ awɔ kelen ne ka inspiration dɔ bɛ na tuma min na ne bɛ seli la tuma min na ni bɛ seli la a inspiration dɔ bɛ na ne ka inspiration dɔ bɛ na hali e ni ne filɛ nin ye an sigilen min filɛ nin ye tan han par exemple ne bɛ se ka inspiration dɔ sɔrɔ e la c'est à dire i ye n karama cogo min na parce que yanni aw ni ne ka ɲɔgɔn ye aw mɛnna i y'a faamu wa aw mɛnna mais or que ni i ye mɔgɔ dɔ ye i hakili bɛ keleku ko caman kɛ i b'a miiri cogoya wɛrɛ la mais or que ala b'a dɔn ci dɔ de tun bɛ yen ni ci tun tɛ yen ne tɛna sɔn fiyewu ka aw lamɛn ka se nin niveau in ma mais aw y'o bɛɛ kun ka ne kɔnɔ donc ne bɛ fɛn dɔ sɔrɔ e la o hein voilà i y'a faamu wa donc o la e ni ne ka an ka barodaw la n bɛ k'o kɛ misaliya de ye ka d'i ma an ka barodaw la n bɛ dɔ sɔrɔ yen mais n ka inspiration fanba yɛrɛ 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 a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ka caya o ye nin yɔrɔ fila de ye ni mi ɲɛgɛn kɔnɔ n filɛ ka sɛbɛn de f'i ɲɛna nin dɛ ni ne bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ a b'i b'a fɔ ko ala bɛ kuma ne fɛ sɛbɛn de bɛ ka f'i ɲɛna dɛ ni mi seli yɔrɔ la a b'i b'a fɔ o bɛɛ y'o kelen de ye sɛbɛn yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ka f'i ɲɛna nin donc c'est pour ça n y'a f'i ɲɛna n ko fɛn kuma min don n'i y'a fɔ a bɛ bonya mɔgɔw hakili ma quoi mɔgɔ bɛ se ka d'a la cogo di ko inspiration bɛ sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔ voilà bon ɲɛgɛn kɔnɔna ye mɔgɔ lafiya yɔrɔ de ye n'i lafiyara hakili bɛ lafiya ni hakili lafiyara hakili bɛ fɛn caman ye voilà i y'a faamu bon seli yɔrɔ la fana o kelen de don hakili bɛ kɛ fɛn kelen dɔrɔn de la dugu kilanfɛ i bɛ dugu kilanfɛ seli la i hakili tɛ dɔ wɛrɛ na o i hakili bɛ kelen dɔrɔn de la o ye ala ye de ye donc o de b'i ladɔnniya fana parce que hakili lafiyalen don k'a ɲɛsin o de ma ale de b'i ladɔnniya bon ani an bɛ baro mun kɛ han voilà donc an hakili lafiyalen de filɛ ka baro kɛ nin ye tan e bɛ ka yɛlɛ ne bɛ ka yɛlɛ ni hakili lafiyalen tɛ i tɛ yɛlɛ ni ne hakili lafiyalen tɛ ne tɛ yɛlɛ donc o la an bɛɛ lafiyalen de filɛ nin ye donc normalement fɛn dɔ bɛ o kɔnɔ o lafiya in kɔnɔ quoi donc e ni ne an kan k'o ɲini k'o fɛn in bɔ a kɔnɔ. L'esprit de la créativité générale. donc a b'o cogoya de la ouais donc o la ne ka inspiration nacogo filɛ i y'a faamu voilà bon k'a fɔ ko mɔgɔw tɛ n bilasira fana bon ayi mais ça ne hakili gerelen don tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ k'a fɔ ko a kɛ tan ne bɛ i lamɛn mais ni ne ko ko ne b'a k'i ta ye cogo o cogo a bɛ tɛrɛntɛ k'a kɛ ne yɛrɛ ta ye quoi. N bɛ k'a faamuya. kuma dɔ la ne dɔrɔn ta tɛ se k'a dilan quoi mais n ta kɔni bɛ n ka affaire kɛ mais a ka di n ye ala k'o fana opportunité di yan fana n ka mɔgɔw ta kɛ ka caya kuma dɔw la fana. O opportunité bɛ d'i ma Balodi comme toujours an bɛ hakili jigin baro kɛnɛ Balodi i taara école la. bon n ye dɔɔnin kɛ école la n ye dɔɔnin kɛ mais n ma janya. I ye école coranique de kɛ wa. ne ma école coranique kɛ ne ye tubabu walan yɛrɛ de kɛ. tubabu walan y'o de kɛ quoi a tun bɛ an kɔnɔ ko i ye école coranique de kɛ. parce que n ka musique bɛɛ i yɛrɛ hakili la a bɛɛ ye ala ko de ye o tɛ yan bon ne ye kalan min kɛ o bɛ se ka bonya mɔgɔw hakili ma o ka bon ni école coranique ye o awɔ o ye hakili kalan de ye. o ye hakili kalan de ye quoi o ka bon ni kuranɛ ye an ka segin hakili de ma n'i seginna hakili ma c'est à dire mɔgɔya bɛ ɲɛ kelen n'i seginna hakili ma
ɲumanya b'i jidi quoi parce que n'i seginna hakili ma c'est à dire i bi juguman dɔn quoi n'i seginna hakili ma i bi ɲuman dɔn i bi juguman dɔn ni ne y'a ci i tulo kɔrɔ sisan a b'e tɔɔrɔ han mais ne ka kan k'a dɔn k'a fɔ n'a cira ne yɛrɛ fana tulo kɔrɔ a bɛ ne tɔɔrɔ ni se bɛ ne ye k'a ci e tulo kɔrɔ ne bɛ sabali ka segin hakili ma k'o to yen mais ne ne fila bɛ o kɛ an ɲɔgɔnna caman diɲɛ bɛɛ ka baara kɛ tan cogoya la kɛlɛ bɛ yan yɔrɔ kɛlɛ tɛ kɛ i donna an ka foro kɔnɔ i ye tiɲɛni kɛ an ka foro kɔnɔ i ye fan bɛɛ ɲagami cogo di nin donna an ka foro kɔnɔ mais yanni n k'an ta sara i jɔ n k'a ɲɛɲini fɔlɔ karimasina i donna an ka foro kɔnɔ dɛ a ma ɲɛ dɛ n bɛ ka question poser min kunna a yɛrɛ kan k'a faamu hakili la ale ka foro tɛ o ale ka bagan donna foro kɔnɔ a fana kan ka kɛ hakilitigi ye ka jaabi ɲuman de di e fana ma n'a ye jaabi ɲuman di e ma e fana ye faamuyako ɲuman kɛ est ce que kɛlɛ bɛ yan donc ni mɔgɔ seginna hakili de ma a ka ɲi hakili in yɛrɛ de ye kuranɛ ye mais faut que mɔgɔw k'a faamu bi kuranɛ dɔnnaw bɛ ka kuranɛ ta k'a kalan nka hakilitigiw u bila k'a baara kɛ donc o la n'i seginna hakili ma dun i b'a baara kɛ o la an ka segin hakili ma Balodi an bɛna tuguni an ka question na album joli de b'i bolo sugu la album min bɛ ne bolo sugu la n bɛ se k'a f'i ɲɛna bi kelen don mais album 3 jate de kun kan ka kɛ n bolo mais n saliyara dɔɔni mais vraiment o kun ye erreur ye parce que n kun ye album filanan kɛ bon n kun ye a fɛnw bɛɛ kɛ fo an taara n'a ye droit yɛrɛ la ka sabanan yɛrɛ fana mais an bɛ waati min na ko bi concert nafa b'an kan kosɛbɛ ka tɛmɛ o kan parce que an bɛ concert de kɛ ka caya bon album filɛ nin ye an bɛ don min na ko bi f'i yɛrɛ ka wuli k'a feere mais an y'a ye réseau kan an bɛ waati min na ko bi feere bɛ kɛ réseau kan donc anw yɛrɛ a ka hakɛ to donc olu politigiw de bɛ an bɛ don min na ko bi donc i bɛ se k'i ka hali n'i ka feere kɛ réseau kan a t'i bali k'i ka taa droit d'auteur la parce que nafa dɔ fana de b'o la voilà donc o la an bɛ se k'a fɔ ko album kelen de b'an bolo fɔlɔ bon i ka question fana na ni ɲɛ b'a la n tɛ ka jaabi di a la i bɛ na segin parce que e ye mɔgɔ ye ne ye mɔgɔ ye o problème de bɛ anw na problème ba de bɛ maliyɛn na i y'a faamu parce que par exemple san ɲumanya ani mɔgɔya olu ye baarakɛ ɲɔgɔnma de mais kelenw tɛ quoi ne m'a faamuya ɲumanya ani mɔgɔya u ye baarakɛ ɲɔgɔnmaw de ye mais kelen tɛ ɲumanya ani mɔgɔya olu ye baarakɛ ɲɔgɔnma de ye mais kelen tɛ i y'a faamu don dɔ la yɛlɛ bɛ ga i la i bɛ yɛlɛ i bɛ don dɔ bɛɛ kɛ yɛlɛ ye mais don dɔ la i b'o bɛɛ kɛ dusukasi ye mais k'i to dusukasi la don min na n'i ko f'i ka yɛlɛ in segin a laban bɛ kɛ ko wɛrɛ ye dɛ f'i ka yɛlɛ o don a laban bɛ kɛ ko wɛrɛ ye dɛ hein voilà donc n'i ye jate minɛ fɛn dɔ de bɛ yen maliyɛnw m'a faamu par exemple nin ye maaba ye waati min na ala b'a ka maabaya ye manifester a la a bɛ maabaya kuma de fɔ nka o n'a tɛ fili o tɛ kelen ye quoi a bɛ maabaya kuma de fɔ parce que o don maabaya in manifestelen don a la c'est à dire maabaya in fana ye danfɛn wɛrɛw de ye a bɛ don adamaden na tuma dɔ la hali n'i bɛ kuma bon mais i bɛ min fɛ i ka nin faamu i hakili kɔnɔ quoi i y'a faamu tuma dɔ la n'i bɛ kuma i kumakanw sɛnsɛnlen don mɔgɔw b'a faamu c'est à dire traitement n'a bɛ bɔ a bɛ don sɔnkunw na i m'a faamu donc ya ala yɛrɛ de bɛ a waati mais waati min na i kelen pe don i b'i ka mɔgɔya kɔnɔ tuma dɔ la hali i bɛ k'o kuma mun fɔ i b'o contredire hein mais or que nkalon tɛ i bɛ ka min contredire nkalon tɛ mais tuma min na e b'i ka ɲumanya in kɔnɔ e b'a pratiquer diɲɛ bɛɛ n'a a bɛ kɛ fana
mais n'i bɛ mɔgɔya kɔnɔ e yɛrɛ bɛ i b'a contredire. Cela veut dire que n bɛ fɛ ka min fɔ parce que maliyɛnw caman bɛ ka karamɔgɔ dɔw critiquer bi u bɛ ka karamɔgɔw critiquer n kan tɛ karamɔgɔ bɛɛ ma dɛ mais bɛɛ tɛ kolon ye quoi wagati dɔw la i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen k'a to a ka ɲumanya kɔnɔ a bɛ ɲumanya kumaw de fɔ mais n'a nana mɔgɔya kɔnɔ ani e bɛɛ de ye kelen e min ye mɔgɔ ye wagati min na hakilina min b'e la o hakilina kelen de b'a la donc ani e bɛɛ de ye kelen ye o wagati la ala ye bonya dɔ de d'a ma dɔrɔn bonya in a bɛ to k'a manifester a la mais bonya in bɛ taa kuma dɔw la o a bɛ na e ka o mɔgɔya kelen in de kɔnɔ quoi i y'a faamu bon o bɛ bɛɛ la i ye karamɔgɔ ye i tɛ karamɔgɔ ye don dɔ la hinɛ bɛ jigin i la don dɔ la hali e yɛrɛ min sigilen filɛ don dɔ hinɛ bɛ jigin i la f'a bɛ k'i b'a fɔ k'i kana kulankolon yɛrɛ kɛ e yɛrɛ bɛ mɔgɔw ladi mais don dɔw la o temps t'i bolo k'i k'a kan dɔrɔn voilà donc ɲumanya ni mɔgɔya baarakɛɲɔgɔnma de don mais kelenw tɛ. An y'o yɔrɔnin faamuya. N y'a faamuya kosɛbɛ. Balodi an y'o i ka album fɔlɔ in na kɛ i bɛ se k'a titre a dɔnkili titre fɔ an ɲɛna an rappelé o la. Album fɔlɔ titre o ye wale ɲuman dɔn de ye. Wale ɲuman dɔn bali ka foyi foyi man di ala ye Seku Jara i ka fɔli filɛ ɲuman dɔn bali ka foyi foyi man di ala ye Seku Jara i ka fɔli filɛ fitiri wale ka foyi man di ala ye Seku Jara i ka fɔli filɛ Jara i ka fɔli filɛ n'i y'a ye diɲɛ bɛɛ bɛ ne lamɛn a sababu ye Jara de ye fitiri wale ka foyi foyi man di ala ye Seku Sufi Abubakari Jara i ka fɔli filɛ voilà ni de a titre ye wale ɲuman dɔn bali komi Seku Jara a kɛra wagati mun na a y'a sɔrɔ kalifa de don donc maintenant n tɛ fɛ k'a da o dacogo in na a ka di n ye a bonyalen don cogo min na k'a kɛ Seku ye o de la n bɛ k'a kɛ tan cogoya la i y'a faamu voilà. A Balodi i ka dɔnkili dɔ fana bɛ yen ko sitanɛ. A b'anw nɛgɛn sitanɛ dodo a b'anw nɛgɛn sitanɛ de do a b'anw nɛgɛn anw taamacogo la a b'anw nɛgɛn sitanɛ de do a b'anw nɛgɛn anw kumacogo la a b'anw nɛgɛn sitanɛ man ɲi a b'anw nɛgɛn waati bɛɛ lajɛlen na a b'anw nɛgɛn cɛya t'a la musoya t'a la a b'anw nɛgɛn sitanɛ man ɲi dɛ a b'anw nɛgɛn voilà o bɛ album kelen ye quoi ani bɛɛ bɛ album kelen de kɔnɔna na ani mɔgɔ t'a yɛrɛ fɔ ale de ye deuxième album ye i ma sɔn k'o de ye. Bon sisan c'est-à-dire droit d'auteur ta la o banna o mais k'a di diɲɛ de ma sisan k'a kɛ album ye k'a CD feere n tun b'o de kɛ sinon droit d'auteur ta banna quoi parce que ni n taara a signé droit la ka ban bon n y'a album yɛrɛ kɛ mais n ma CD de feere a la. A feere sa a ka di mɔgɔw ye koyi n ma san dɔ bɔ sisan a bɛɛ jɛ an bɛ taa bɛɛ feere an bɛ taa feere Mali kunnafoni na. y a pas de problème donc n b'a d'i ma an bɛ bɛn a la dɔrɔn o tɛ yan. Awɔ an bɛ bɛn a la dɔrɔn Balodi sisan kɔni an bɛna question a nima yɔrɔ ma Général Balodi i ka faniw ka ca ne yɛrɛ y'i ka fan dɔ ye o i sɔnna nɔ depuis sisan Balodi i furulen don wa. Oui n furulen don wagati min na sisan dɔɔnin bɛ n bolo cɛman n'a musoman dɔɔnin bɛ n bolo dɔ bɛ n bolo caman bɛ n bolo yɛrɛ voilà. Ala ka barika don la i y'an reçoit i ka studio belebeleba in kɔnɔna na n'o ye Bal Move ye donc i ka projet dɔɔnin ɲɛfɔ an y'a kan. I b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an filɛ studio min kɔnɔ nin ye tan ni
an ka studio belebele dɔ ye Bal Music studio in tɔgɔ dalen don o de la bon komi entreprise de don fɛn caman b'an bolo bon o y'an ka laɲini de ye a mɛnna an ka projet yɛrɛ de ye o ye mais bi ala ye an bila o sira de kan sisan donc an filɛ ni i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an bɛ studio in yɛrɛ de kɔnɔ Bal Music an filɛ a label yɛrɛ de la nin donc bon komi an ka discothèque bɛ yen et puis an ka radio fréquence o ma bɔ dɔɔni bon an b'o kurusiw la o ma bɔ dɔɔni bon n'ala sɔnna an kɔni an tɛ se ka wagati kelen fɔ o la mais an bɛ o ko la donc o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ baara caman kɛ hali sisan an kan ka concert de organiser bon ani an bɛ ka fɛn dɔw labɛn bon i b'a fɔ podium ninnu an b'olu kow la voilà podium fɛn voilà donc an b'olu kow la bon ani hali électricien b'an cɛla yan voie an yɛrɛ bɛ marché ɲini a ye i m'a faamu Bal Move tɔgɔra voilà donc fɛn caman bɛ yan bon don n'a nata hakilina mun b'an na teleso olu y'an hakilinaw ye mais an kɔni b'a kan wa an b'a dɔn n'ala sɔnna ka fara aw yɛrɛ ka dubabuw kan ani an yɛrɛ ka kɔnɔna jɛlenya baaraw kan n'ala sɔnna don n'a nata olu bɛɛ bɛ sigi kelen kan donc o projet de b'an bolo bi an bɛ k'olu kɛ donc an filɛ a kɛnɛ dɔ de kan n'o ye Bal Music ye voilà donc ni projet de b'an bolo fɔlɔ don n'a nata an laɲini ka denmisɛnnin dɔw signer an n'olu bɛ baara kɛ hali an bɛ site kow fana na site web ko ninnu an b'olu kow la donc hakilina caman bɛ yen c'est à dire a bɛɛ tɛ se ka fɔ. lajɛlen i bɛna a bɛɛ de kɛ. n kelen tɛ quoi. i n'i ka groupe. voilà an ye mɔgɔ 7 de ye. ne kelen tɛ parce que olu yɛrɛ y'a kanu kun jumɛn na ka Balodi choisi an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon komi mɔgɔ ma ɲi i yɛrɛ da bon fɛn caman b'a kɔnɔ parce que an nana jateminɛ an bɛ ka musique qualité mun kɛ musique normalement a kan ka développer parce que diɲɛ ka nɔgɔya sira b'a kɔnɔ quoi n'a faamuna diɲɛ ka nɔgɔya sira a b'a kɔnɔ tiɲɛ don adamadenw ka hakilinaw tɛ kelen ye mais tuma bɛɛ ɲuman de kan ka yira mɔgɔ la kolo man ka yira mɔgɔ la bon ni dun y'an ka dɔnkili kɔnɔna jateminɛ k'a lajɛ a bɛɛ ye ɲuman de ye hali n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ye kolon ye i bɔra kolon na e man ka kɛ kolon kɛbaga ye parce que fɛn min bɛna bɔ e la a tɛ kolon si ɲɛna a tɛ kolon si hakili la fɛn min bɛ bɔ a la o fana ka k'a ɲɔgɔnna kolon ye a b'i bɛɛ hakili la fɛn ka bɔ n na fɛn min ka fisa ni ye i y'a faamu donc o la an y'a faamu Mali selen don niveau de ma n'an bɛ se ka ɲuman développer cogo min na an b'o développer ni ala b'an dusukun dɔn k'a fɔ an ka ŋaniya ye ɲumanya de ye a ka d'an ye a k'an dɛmɛ o kan pour que an ka ɲumanya ɲɛ a bɛ abuti cogo min na bon n'a fana m'a kɛ fana ale bɛ an jɛ ka da kun min kama ale de b'a dɔn voilà mais an kɔni b'a ɲini a fɛ an ka laɲini ye ɲuman de ye n'o ye tiɲɛ ye a k'an dɛmɛ pour que an ka laɲiniw ka sabati ouais donc o kɔni an ka laɲini ye ɲuman dɔrɔn de ye ala k'an dɛmɛ o sira kan Balodi sisan i y'i ka projet fɔ an ɲɛna sisan Mali musique ko an bɛɛ b'a dɔn a bɛ cogoya min na a ko ka ca
ni mɔgɔ ye ɲininka sisan k'i ka ladilikan di denmisɛnninw ma minnu bɛna wuli balodi kɔfɛ minnu fana bɛ ka wuli balodi kɔfɛ k'i ka ladilikan dɔ d'u ma musique ko la musique ta fanfɛla la quoi e bɛna jumɛn de fɔ? Bon, j'espère que n bɔra k'o ladilikan fɔ mais n bɛna di cogoya wɛrɛ na a ma faamu dɔɔni de mais n bɛna di cogoya wɛrɛ na parce que n y'a di cogoya min na mɔgɔw tɛna faamu ten u bɛna faamu cogoya wɛrɛ na mais a tɛna faamu k'a fɔ ko o ladilikan kelen de ye ne i y'a faamu bon parce que n ye kuma min fɔ sisan e ni ne ye ɲɔgɔn ye bi yan'an ka ɲɔgɔn ye i ye dumuni min dun bi e b'a dɔn i ye sira min boli ka na yan e b'a dɔn i bɔra yɔrɔ min na ka na yan i b'a dɔn i ni mɔgɔ hakɛya min ye ɲɔgɔn ye bi i b'a dɔn o kɔrɔ ko i bɛ bi dɔn quoi yɔrɔ mais sini i t'o dɔn donc i man ka bi jate bilen i kan k'a ɲini de ka sini de préparer i y'a faamu parce que e t'o dɔn bana bɛ yen wa i t'o dɔn kɛnɛya bɛ yen wa e t'o dɔn bon i t'a dɔn min bɛ sini na i kan k'a ɲini ka sini de préparer quoi mais n'i ye bi lajɛ dɔrɔn ko min ko dɔ kɛ bi dɔrɔn mɔgɔw bɛ girin nɔfɛ mɔgɔw bɛ n bɛ jitɔni sɔrɔ c'est à dire ni n bɔra dɔrɔn n kunkolo bɔra dɔrɔn waa n'i y'i ta o fɛ bi sini min bɛ nalen i t'a dɔn dɛ i kan ka o de bila déjà i y'o ye mɔgɔ min bɛ ka girin nɔfɛ kan'u gɛn dɛ o ka ɲi kosɛbɛ mais fɛn wɛrɛw kɛ fɛn min bɛ sini ɲɛsigi i y'a ye o tatapɔmu ninnu tɛmɛna yan i ɲɛ wagalen na o i y'a ye rappeur caman tɛmɛna yan i ɲɛ wagalen na o hein donc normalement i kan ka jate minɛ k'a fɔ olu dun tun bɛ ka ɲuman kɛ mais a dɔ la i jɔ n ka gɛrɛ olu la k'u ɲininka mun y'aw kɛ tan munna aw bɛ tan walima mun y'aw kɛ ka waribaw sɔrɔ hein walima mun y'aw kɛ ka tɔgɔbaw sɔrɔ fo aw ka tɔgɔw labanna gɛrɛw la i k'u ɲininka n'i y'o kɛ i na se k'i ka sini préparer ka ɲɛ mais n'i tora bi bolo k'a bɛɛ kɛ bi a bɛɛ bɛ tiɲɛ bi sini bɛ kɛ zoro i bolo i y'a faamu donc o la ne bɛ a ɲini an ka artistes fɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ milliardaire ye bi n ye n kale ala la n'i tɛ tiɲɛ ye n'i ye nkalon de ye sini bɛ kɛ zoro n ma bamanankan fɔ cogo di milliardaire zorodɛri ye dɛ sini bɛ kɛ zorodɛri ye dɛ walahi n filɛ ka sɛbɛn f'i ɲɛna ka kɛ milliardaire ye bi musique la n ye n kale ala la sini bɛ kɛ zorodɛri ye bilahi n filɛ ka sɛbɛn f'i ye n'i ma ɲɛ n ye n kale ala la i bɛ kɛ zorodɛri ye n filɛ ka sɛbɛn de f'i ɲɛna nin ye dɛ ayi diɲɛ bɛɛ tagama diɲɛ bɛɛ munumunu artiste caman lajɛ mali in kɔnɔ yan a caman lajɛ mali in kɔnɔ yan u ye diɲɛ jamana bɛɛ kɛ mais a dɔw bɛ 200 deli la dɛ o bɛ se ka kɛ cogo di artiste an b'a fɔ ko wariba de b'o kun ko kɛcogonin de bɛ ko in na kɛcogo de b'a la awɔ kɛcogonin de b'a la i m'a faamu mɔgɔ ka kan ka fɛn dɔ de makara i yɛrɛ la o ye tɔgɔ in de ye tɔgɔ tɛ fitinin ye koyi mɔgɔ kan ka tɔgɔ yɛrɛ de c'est à dire i kan ka a tɔgɔ ye tɔgɔtigi yɛrɛ kasoladen de ye quoi tɔgɔtigi ye a dama kasoladen de ye quoi i kan ka tɔgɔ in garder ka ɲɛ kosɛbɛ de mais a garder cogoyaw caman de bɛ yen k'a fɔ ko i ka i dogo i ka so kɔnɔ ko de b'a garder yan o tɛ tiɲɛ ye o t'a garder k'a fɔ k'i ka wari kɛ k'i ka so caman jɔ ko de b'a garder yan o tɛ tiɲɛ ye o t'a garder k'a fɔ ko i ka fɛn caman projet caman kɛ ko de b'a garder yan o tɛ tiɲɛ ye o t'a garder tɔgɔtigi kulonkɛ na a bɛ kɛ don dɔ manni ye tɔgɔtigi fan o fan tɔgɔtigi tulonkɛ la a bɛ kɛ don dɔ manni ye ala kana an kɔ ye an balodi an bɛ fɛ i ka dɔnkilini dɔ da comme on sera an ka émission kuncɛyɔrɔ la i ka dɔnkili dɔ da an ye parce que an yɛrɛ tɛ fɛ ka balodi bila bi an ɲɛ b'a la en face
bita tɛ live ye bi kɔni y'an sigilen bɛ face à face ni i ka faniw tun bɛ se ka message ci sisan il y a longtemps bɛɛ bɛ ka weleli kɛ parce que c'est pas tous les jours qu'on voit Balodi n bɛ fɛ sisan i ka dɔnkili dɔ da i ka faniw ni ne yɛrɛ ni studio kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye a bɛ se ka kɛ min na dɔnkili ni min da ye a bɛ se ka kɛ dɔnkili ni man di aw tulo la a bɛ se ka kɛ min na dɔnkili ni min da ye a bɛ se ka kɛ dɔnkili ni man di aw ye mais tiɲɛ tɛ mɔgɔ tɛ se k'o fɔ ne ye mais tiɲɛ tɛ mɔgɔ tɛ se k'o fɔ ne ye ni donna an ka églisiw kɔnɔ o falen don an ka musokɔrɔbaw de la ni donna an ka misiriw kɔnɔ o falen don an ka cɛkɔrɔbaw de la olu denw de bɛ bɔtibaw kɔnɔ olu denw de bɛ sungurubaya la a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ nin ko man ni man di tulo la a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ nin ko man ni man di tulo la mais tiɲɛ tɛ e tɛ se k'o fɔ ne ye mais tiɲɛ tɛ ninnu tɛ se k'o fɔ ne ye mais tiɲɛ tɛ olu tɛ se k'o fɔ ne ye mais tiɲɛ tɛ maa si tɛ se k'o fɔ n ye maa nɔ tɛ Ala de y'a k'a ye ne fatɔma i kana ɲɛnkoya maa nɔ tɛ Ala de y'a k'a ye ne batɔma i kana juguya maa nɔ tɛ Ala de y'a k'a ye Ala de y'a k'a ye Ala de y'a k'aw ye Latifu masa de y'a k'aw ye Ala de y'a k'aw ye Fama de y'a k'aw ye nin ka di tulo la dɛ est-ce que kamelenya b'i ma tiɲɛ ma sunguruya t'i ma tiɲɛ denmisɛnya t'i ma tiɲɛ mabakɔrɔya t'i ma tiɲɛ cɛkɔrɔya t'i ma tiɲɛ musokɔrɔbaya t'i ma tiɲɛ waribatigidenya t'i ma tiɲɛ famadenya t'i ma tiɲɛ fantadenya t'i ma tiɲɛ dawulatigiya t'i ma tiɲɛ sekobaya t'i ma tiɲɛ kalifabaya t'i ma tiɲɛ mukadambaya t'i ma tiɲɛ setigibaya t'i ma tiɲɛ maa mana fɛn fɛn sɔrɔ duɲa nin kɔnɔ i ka cɛya tɛ Ala de y'a k'i ye Ala de y'a k'i ye Fama de y'a k'i ye merci Balodi baro jara se ka kumakan laban jumɛn de fɔ k'a bɛɛ clôturer n'o ye d'accord ne bi n ka kuma clôturer ni min ye kumakan saba fɔlɔ o ye duwawu ye a filanan o ye ka aw yɛrɛ fo a sabanan ka fani bɛɛ fo ka tila ka duwawu in a bɛɛ b'o kɔnɔ quoi parce que Mali bɛ position min na m'a ɲini Ala ka an bɔ janfa bolo Ala ka Mali segin Maliya yɛrɛ la Ala kana se di juguw ma fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'o ye ɲɔgɔn fɔ kumaw ye Ala k'a ban Ala k'an bɛɛ segin tiɲɛ ma o kɔfɛ vraiment aw yɛrɛ ni ce aw ni ce balimu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ko ka foli kɛ aw ye parce que olu yɛrɛ de tun bɛ yan ka aw kɔnɔ yanni ne ka na bon hali sisan dɔ bɛ yan donc ko aw ni timinanja aw fana ye mɔgɔ min timina ka di donc ko k'aw fo kosɛbɛ ko dan tɛ aw la donc o la aw ni ce ka bɔ aw ka so ka na aw ka so vraiment ka foli segin aw ma ka tila k'a fɔ n kanubaa bɛɛ n ka fani bɛɛ hali bi ni Ala sɔnna a ma morceau kura bɔra a bɛ yen YouTube ka karamɔgɔ a bɛɛ fɔ bon ni artiste n ka faniw bɛɛ wele ni Ala sɔnna a ma dɔ wɛrɛ bɛ nalen
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أقول والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم على غنا بني كلو على غنا ستانه دو أنا على متو كأنا فلي كتاسرا ورنفه صل على محمد. Merci. Merci Général Balodi. Bon, Baro Diarra. An filɛbagaw Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'a fɔ a ye bi an wulila ka se a ka artiste belebele ma artiste min don aw yɛrɛ bɔra k'a lajɛ a y'a lamɛn Balodi Général Balodi di Aliou Badara Aliou Sajaja a ka émission mandi tun don n'o ye baro kɛnɛ émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ walasa k'o ladɔnniya a ka artistes ka vie la u ka carrière musicale n b'a fɔ a ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ